amalma ni yanguma yanga bi kibara koni famba koni be dɔgɔtɔrɔw ka baarabila kudayi min bɛ sen na i n'a fɔ a b'a kalama cogoya min na nin baarabila kudayi kɔni kɛn bɛ ka gɛlɛya baara se maliyɛnw ma kɛrɛnkɛrɛnya la mɔgɔ minnu kɔni ka bana kɔni bɛnna nin waati ma i n'a fɔ a b'a kalama cogoya min na kɔni ni mɔgɔ wari tɛ mɔgɔ min kun ka taa kilinikiw la ka t'i ka mɔgɔ furakɛ ye a kɔni sɛgɛn caman kɔni i b'o sɔrɔ walasa i bɛ se ka dɔgɔtɔrɔ sɔrɔ min bɛ se k'i furakɛ cogoya min na an ka jamana kɔnɔ nin waati in na nka o gɛlɛya in de hukumu kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmaaw kɔni ye wele kɛ an ka finitigiw ma finitigi minnu ye dɔgɔtɔrɔw ye ni olu ka se an ka dɔgɔtɔrɔsobaw ninnu na ko ka se ka olu ka se ka u jeniyɔrɔ fin walasa mɔgɔ minnu kɔni banalen ninnu waati in na olu ka banaw bɛ se ka furakɛ cogoya min na ko ninnu kɔni k'a daminɛna ka ban gouvernement kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni taali an ka hôpitalbaw la ko kɔni daminɛna ka ban ko o kɔfɛ fɛnɛ k'u b'a ɲini jamanadenw fɛ fɛnɛ ko minnu bɛ se ka médecins ka infirmerie minnu bɛ kan kɔnɔ ko ni mɔgɔ banabagatɔ minnu bɛ se ka yen yɔrɔ ninnu lasɔrɔ k'u ka se o yɔrɔ ninnu na ko yen kɔni ko grève tɛ o yɔrɔ ninnu na o tɛmɛnen kɔ bɔ yen grève tɛ CSCOM fɛnɛ na ni olu ye dɔgɔtɔrɔso mankanninw ye minnu bɛ commune kunda an ka jamana kɔnɔna na CSCOM olu kɔni ye dɔgɔtɔrɔso fitininw ye minnu gérelen bɛ an ka jamanadenw yɛrɛ de fɛ ni a bɛ f'o ma ko communauté dugudenw yɛrɛ de fɛ o CSCOM kɔni dɔ min bɛ Kalabankɔrɔ kunun kɔni gɛlɛya dɔ kɔni tun sera olu ma k'a d'a kan ko médecin minnu dɔgɔtɔrɔ minnu kɔni bɛ grève la olu dɔw kɔni sera yen Kalabankɔrɔ CSCOM na ni k'a fɔ olu dɔgɔtɔrɔw ye k'u ka baara bila i n'a fɔ tɔw bɛ ka baara bila cogoya min na nka nin yɔrɔ dɔgɔtɔrɔ minnu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni k'olu tɛ se ka baara bila ko k'a d'a kan k'olu tɛ jamana ka bolo kan ko jamana t'olu sara o donc ko mɔgɔ minnu bɛ grève la olu ka laɲini n'olu ka laɲiniw tɛ kelen ko de kama k'olu kɔni tɛ se ka baara bila k'olu kɔni bɛ continuer ka olu bɛ se ka min kɛ banabagatɔw ye k'olu kɔni b'o kɛ hali bi walasa kɔni ko mɔgɔw kana saya kana caya i n'a fɔ a bɛ ka caya cogoya min na hali bi an ka jamana kɔnɔ ni kɔni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi aw ni ce aw ka tulomajɔ la